ani su nefti jabarani filebaw ayo bismillah dongibaru kene kan bi dongibaru bakurubaw la amina kuma demseni kulodimi bana ale kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw kurumbo karila bi an ka jamana kɔnɔna na o de bɛna kɛ bi dongibaru bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara min kan sɔɔni an bɛna bɛɛ lajɛlen kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw dangana. ayo bismillah ko kura bi tarata janvier kalo tile 26 dongibaru kɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min kɔni ɲɛsin bɛ musow ani denmisɛnninw olu kɔkɔrɔma doli ma ni o ye muso net ye u ye lajɛrɛba kɛ bi CCB kɔnɔna na min kɔni bolila an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 fo kana se an bɛ don min na ko bi gɛlɛyaw caman tɛmɛna jamana kɔnɔna na a gɛlɛya ninnu kɔni wora maa minnu kunna kosɛbɛ o ye an balakaw ani denmisɛnninlakaw ye kasɔrɔ olu de jɔyɔrɔ ka bon jamana ɲɛtaa baaraw kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na u ye lajɛrɛ in kɛ walasa ka wele bila an ka jamana kiritigilamaw ma u ka sariyasen min kɔni tara accord d'Alger senfɛ o ko o lawaleya o min ye résolution 1325 o sariyasen o min b'a ɲini bin kɛra maa min kan ka da u lahala kan kɛrɛnkɛrɛnyala an balakaw olu ka hakɛ ka segi u ma an bɛna taa da ɲɔgɔn fo ka taa se Bakari Kone olu kun b'a kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ min na an ka jɛ k'o lajɛ. Kala ni an b'a la a bɛ san bɔ bi an taara yɔrɔ caman an ye mɔgɔ caman kunnafoni société civile b'o la médiaw b'o la communicateurs traditionnels b'o la an ye mɔgɔ caman kunnafoni bi région kɔnɔ ani Bamakɔ yan bi ta an y'o ɲɛsin acteur de la chaîne pénale ma n'a bɛ fɔ ko gendarme ani juge ani police ka da mun kan an bɛ baara min na ani kunnafoni di min na a kɛ kun ye ka hakili jagabɔ ka faamuyali kɛ ka dɔnniyaw di ɲangata min bɛ musow kan degun min bɛ musow kan lagosi min bɛ musow kan an bɛ musow ka ɲɛtaga kun min ɲini na ka faamuyali di ɲɔgɔn ma a kɔnɔna na parce que an y'a ye comme kojugu kɛra jamana kɔnɔ aw yɛrɛ b'a kojugu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ kabini 2012 musow ni denmisɛnninw tɔɲɔna kɔnɔ kosɛbɛ parce que fɛn min kɛra an ka jamana kɔnɔ an tun ma sigi n'a ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ musow ni denmisɛnninw o kelen kɔrɔtɔ o dimi bɛ musow la sisan da bɛ ka bila kumaw la pour que ka fɔ ka bɛn kɛ pour que ka degun bɔ mɔgɔw kan halisa a ma faamu dɔw fɛ an ye weleli kɛ ninnu kan komi ninnu ni mɔgɔw bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ninnu de bɛ ɲangiliw kɛ ninnu de bɛ koladilan kɛ ninnu de bɛ hakɛlasegi kɛ o de y'a to an y'u wele nka an bɛ faamuyali d'u ma k'a da sisan nɔ sɛbɛn dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko instrument ani convention ani Mali yɛrɛ loi minnu voté musow ka hakɛw kan an b'a fɛ k'o de ɲɛf'u ɲɛna u ka dɔ fara u ka baarakɛ bolo kan o la muso degun bɛ se ka bɔ musow kan cogo min na musow tɔɲɔ min b'u kan u bɛ se ka justice bɛ se ka lasegin u ma cogo min na ani u bɛ se ka réparer cogo min na an y'u wele ka na o de f'u ɲɛna ka dɔ fara u ka faamuyaliw kan parce que an ka baara ye mun ye an ka baara ye ka musow ka ɲɛtagafɛnw sabati ka musow ka jɔyɔrɔw sinsin ka musow ka hakɛw lafasa donc komi an ka baara y'o ye an ye ninnu wele an ka ɲɔgɔn faamuya o baaraw kunna ka sɛbɛn fana d'u ma min b'a to Mali y'a bolonɔ bila minnu na kɛnɛma ani kɔ kan k'a d'u ma k'a fɔ sisan kɔni nin ye fɛn ye n'u t'a kalama an b'a d'u ma n'u b'a kalama fana dɔw bɛ se ka fara u ka baara ɲɔgɔn ye u ka baara kɔnɔna na cogo min na baara in kɛ kun de tile 3 in baara la olu de kama an bolo magara an da magara accord la parce que an y'a ye accord min signa 2015 fo k'a bila accord nin ma se ka hakɛ sɔrɔ munna ma hakɛ sɔrɔ an kɔni y'a faamuya n ko accord min signa mɔgɔw ma approprier c'est-à-dire que mɔgɔw m'a dɔn mɔgɔw t'a dɔn donc a signa a tora ten a bɛ ka munumunu a bɛ ka labaara mɔgɔw t'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ o ye kelen ye filanan an y'a ye accord fana ma musow ka hakɛw k'a kɔnɔ kosɛbɛ parce que an y'a kalan an y'a ye a bɛna di kuma le prisme du genre mun ni mun b'a kɔnɔ n'o bɛ musow intéressé musow ni cɛw intéressé ɲɔgɔn fɛ an y'a ye a man ca musow tɔgɔ ma fɔ yɔrɔ caman an ko sisan nɔ totigi tɛ t'o fɔ komi jamana baarakɛ bolo don jamana baarakɛ minɛn don sisan jamana bɛna yɛlɛmani nin de an b'a fɛ ka musow la faamuya fana pour que musow k'u da don a kuma la parce que an ye min kɛ o kɛra région bɛɛ kɔnɔ donc région musow bɛɛ utilen bɛ bi
ka ni baara in makɔnɔ sisan mɔgɔw ka positionnement a kɔnɔ mun de bɛ se ka kɛ sisan pour que an ka niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ou bien n'a baara daminɛna mun na an bɛ se k'an jɔ cogoya jumɛn na k'an fana ka hami fara a kan. I n'a fɔ an da sera ma bakurubaw la cogoya min na bana min bɛ denmisɛnnin san 2 ka taa se san 5 olu kɔni kɛ tulo geren ye o sɛgɛsɛgɛli baaraw kurumbo karili kɛra bi Bamakɔ sigida 3nan kɔnɔna na a kɛra sigida 3nan dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna na a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana kɛnɛya minisiri ale ka ciden fo ka taa se jɛkulu min ɲɛsin bɛ tuloko baaraw ma olu ka ɲɛmaa bolo a ma fɔ an ka kibaruya ɲininaw fana kɔ Kajatu Sila ani Tijani Sidibe olu fana kun bɛ u y'an sɔrɔ min na an ka jɛ k'o lajɛ. An ye campagne min lancé bi a tɔgɔ campagne de dépistage de la surdité chez les enfants de 2 à 5 ans. Bana min do a dɔnnen tɛ mais bana min do den bɛ ni fiɲɛ de bɛ wolo den bɛ kɛ tulogero bɛ kɛ bobo ye mais ni jateminɛ kɛ bi na den bɛ wolo ni fiɲɛ ye mais i b'a sɔrɔ départ de kɔnɔbara de ni muso garijɛgɛra kɔnɔbara ma su ka ɲɛ jolita ma kɛ ka ɲɛ ni tin gɛlɛyara jiginni kɛra den ma kasi donc an t'a dɔn o tuma ninnu na donc bana min do a bɛ évoluer à bas bruit fo den mana kuma si sɔrɔ tuma min na kalo 6 kalo 8 papa maman den t'a fɔ den tɛ se k'a fɔ papa t'a fɔ maman o b'a sɔrɔ fana den nɛn bɛ giriya mais fiɲɛ min do a ma k'o tuma la a yɛrɛ a départ kɛra soit kɔnɔmaya soit tin gɛlɛyara o tin kɔfɛ den ma kasi den ma réanimé ka ɲɛ faut den ka kasi dans la première minute de vie qu'on appelle la minute d'or du bébé donc c'est o de kɔnɔna la sisan la société malienne d'oreille et de chirurgie mastofaciale a fait la première édition nin y'a siɲɛ fɔlɔ a ka kɛ Mali kɔnɔ ensuite o de kɔnɔna la ko k'an b'a fɛ an ka kɛ commune 3 la a baarakɛmɔgɔw bɛ yen a minɛn bɛ yen u bɛ se k'an dɛmɛ fana k'a baara sankɔrɔta donc au cadre là bi un lancement de commune 3 là. Ensuite c'est l'information, l'éducation et la communication. Il faut sensibiliser les femmes. Muso ka kunnafoni kɔnɔbara man ka dogo ni kɔnɔbara ni muso garijɛgɛ n'a ye kɔnɔ ta a ta dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ sans a kan ka peseli 4 kɛ ani contact 4 ensuite o kɔnɔna la jolita bɛ kɛ échographie bɛ kɛ maintenant tin fana kɔnɔna la fa ka jigin dɔgɔtɔrɔso la personnel qualifié bɛ yɔrɔ min na a ka jigin dɔgɔtɔrɔso la diagnostic souffrance fœtale bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na a ka jigin dɔgɔtɔrɔso fana la césarienne bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na parce que a caman fana bɛ yen césarienne de kan ka kɛ soit a ma kɛ joona soit a kɛra retard la ou bien a transféré yɔrɔ wɛrɛ la o temps kɔnɔna la den bɛ sɛgɛn donc ne ka kuma kɔni sensibilisation pour le changement de comportement et que chaque femme chaque agent de santé soit un ambassadeur un relais et pour vraiment diffuser le bon message. C'est le changement de comportement. Faire un fan d'autres, les côté, les flacs côté, dongo dodo. Quand nous sommes vraiment sensibilisés, quand deux fois sensibilisés, quand nous sommes sensibilisés, nous kera, ni communauté, un fonctionnement sur communauté, ya famu, on me baramina, ya la sona, ni de me démonon sur le digni kono, konmaya kono, chamam sekaboala. Demaya chamam bien no sisano Bamako, problème de Boudala, ou d'un temeninke. U denw tɛ mɛn nin kɛ mɔgɔ tɛ yen nɔ min bɛ se ka u dɛmɛ bon u bɛɛ tolen don so kɔnɔ n'u denw ye bon alors que tubabu jati la n'i ye den bila ten nɔ den ka se san 5 ma o ye i ye fɛn caman de datugu den ɲɛ parce que a tɛna se ka kalan kɛ a tɛna se ka kuma a bɛ kɛ bobo de ye donc boboya kɛlɛli anw ka baara ye min ye an b'a fɛ ka boboya latunu Mali la mɔgɔ 2,000 ni 800 an kan k'o de lajɛ kalo 1 kɔnɔ. Parce que fin mina kalo kelen de ta ala sɔnna ma bon o mɔgɔ 2,000 ni 800 na n'i ye jateminɛ kɛ fɛn minnu kɛra yɔrɔ tɔw la 2,000 ni 800 o kɔrɔ ye i bɛ taa mɔgɔ 100 ani 80 mɔgɔ 200 ni 80 ɲɔgɔn si i bɛ taa sɔrɔ kulo fɛgɛnya bana b'olu la mais i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ 200 ni 80 na kulo fɛgɛnya bana bɛ minnu na minnu ta ka jugu kosɛbɛ minnu tɛ foyi yɛrɛ mɛn du tout olu bɛ sɔn ka taa 60-70 ɲɔgɔn na bon fura b'a bɛɛ la n'i ye tulofɛgɛnya bana fɛgɛfɛgɛmani ninnu olu bɛ furakɛ facilement parce que machine yɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka don mɔgɔ tulo la min bɛ tulo dayɛlɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'olu opérer k'u tulo dayɛlɛ i y'a faamuya
bon dɔw ta ka jugu kosɛbɛ olu tuloden fagalen don bon minnu tuloden fagalen don olu fana bɛ opéré sanu ka se san 5 ma pour que k'u tulo dayɛlɛ min bɛ an kɔnɔ an ye maliyɛnw de ye an b'a fɛ ka Mali bɛɛ de kɛ yɔrɔ o yɔrɔ baara bɛ se ka kɛ anw a b'an kɔnɔ ka se o yɔrɔ bɛɛ la yɔrɔ o yɔrɔ baara bɛ se ka kɛ mais fo faamaw ka an dɛmɛ fo maliyɛn se bɛ maliyɛn minnu ye olu fana ka an dɛmɛ pour que an ka se ka a baara kɛ ka ɲɛ. Min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin mɔgɔw ma o ye nin campagne nin u ka adhérer à la parce que u ka na pour que denmisɛnninw ka na n'a dɔnna joona surdité mana dɔn joona c'est pas irréversible a bɛ se ka soigner et l'enfant en grandissant peut être éduqué et avoir le langage des signes mais n'a ma dépisté joona n'a ma mɛnli kɛ a tɛ se ka langage des enfants des signes a tɛ se k'o adopter bilen donc d'où l'importance de cette opération de lancement dans le district mais a bɛna taa jamana bɛɛ kan voilà Mali bɛɛ la voilà. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen Segu ni dɔnko nasira fɛ Prestige Consulting ani ko bɛ di olu fila jɛra ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka kunnafoni jɛrɛ kɛ bi sɔgɔmada in na Hôtel de l'Amitié la walasa ka maaw ladɔnniya Segu ni dɔnko duwakun min bolo dan bɛ u bolo Faransi jamana kan parikaw fɛ yen nɔ min bɛ na farafindenw ani an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan k'olu bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan ko in denfaya talen don k'a di wura 12-12 ma ni ka denbaya di Jɛnɛba Keyita ma an ka kibaruya ɲinina Kajatu Sila fo ka taa se Tijani Sidibe ma olu y'a ko seereya u ye min sɔrɔ an ye an ka jɛ k'an ɲamadaw fɛ. An ye nin festival in organisé Mali de kama parce que bibi na ni Mali tɔgɔ fɔra an bɛ fɛn wɛrɛ de mɛn Mali kan min tɛ tiɲɛ ye alors que Mali ye dugu min ye Mali ye dugu nafama ye histoire caman b'an ka dugu la n'an y'a mɛn Faransi ko an bɔra yan ka taa kalan na ye ka an sera ka société dayɛlɛ ye mais n'a fɔra ko maliyɛnw Faransi mun bɛ ye dɔrɔn o ye papier tɛ maliyɛnw bolo problème de logement b'an bolo so t'an bolo an bɛ foyer de kɔnɔ o étiquette de b'an kan n'i nana Mali la yan Mali bɛ tan Mali bɛ tan donc pour que ko image in ta ka bɔ yen alors que mɔgɔbaw bɛ Mali la mɔgɔbaw bɛ fan bɛɛ n'i y'a ye bibi in na an yɛrɛ nana marraine ni parraine yɛrɛ fɔlɔ marraine o ye mɔgɔ fɔlɔ ye farafinw na yɛrɛ a bɛ place min na farafinna bɛɛ a fɔlɔ de bilara yen n'o ye Jɛnɛba Keyita ye roi 12-12 n'o ye parrain ye Basidi Dambele ale ma deli ka ale ma taa a ka sɔrɔ kɛ Faransi a ye baara de kɛ yan ka tila ka fɛn sɔrɔ yan donc olu bɛɛ ye jamanadenw ye o de y'a to bi ne yɛrɛ y'a daminɛ n'olu ye k'olu de ta ko marrainw parce que n'i bɛ ko kɛ i kan ka exemple ɲumanw de yira fɔlɔ mun bɛ ko kɛ mun ye ko kɛ donc o de kosɔn festival in organisera ka taa ni mɔgɔ caman ye ka bɔ yan fana u ka taa artisanaux b'o la dɔnkilidalaw b'o la mun ye société dayɛlɛ olu b'o la kɔfɛ dɛmɛ de fana bɛna tila ka na kɛ an bɛ se ka min lase an ka jamana ma fana mais ko in kunba ye fana mɔgɔw kana an ka jamana ye comme ɲugutɔ jamana parce que an ka jamana tɛ ɲugutɔ jamana ye Mali ye jamana barikama de wa an de kan ka Mali la barika fana. Tile bɛ taa an ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye kumaba dɔw ɲini aw ye an ka jɛ k'an ɲamada sɔrɔlenw fɛ. Ayo bisimila kɔkan kibaruyaw ka an b'a daminɛ Libi jamana na jamana minnu sen bɛ Libi kɛlɛ la u b'a la k'u tulo ci diɲɛ tɔnba Nations Unies ka welewelema da kan k'u ka Libi jamana bila yanni sibiri janvier kalo tile 23 cɛ o tɛmɛna hali sisan ni jamana ninnu b'u nɔ na ka sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilala octobre kalo tɛmɛnen Genève kaw fɛ Suisse jamana na ko yanni tile 90 cɛ ko dunan minnu sen bɛ Libi kɛlɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen ka ta ka bɔ Libi jamana kan Anthony Guterres ni ale Nations Unies secrétaire général ye ale ko bɛɛ lajɛlen kan ka ni bɛnkan sɛbɛn min kɛra octobre kalo tile 23 ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɔnɔkuma bato o min b'a ɲini kɛlɛ ka jɔ Libi jamana kan an bɛ taa Éthiopie jamana kan u ka marabolo min bɛ wele ko Tigre ni kɛlɛ gannaw ni jamana ɲɛmaaw cɛ an bɛ don min na ko bi marabolo ni fanba bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ɲɛmaaw bolo nka min kɛn bɛ kamanaganko ye marabolo ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu ɲɛmatunnen don olu t'a la k'a ye hali n'a y'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye tɛgɛ kɛ ɲɛmaa caman na ni dɔw yɛrɛ fatura o sen fɛ an bɛ taa Centrafrique jamana na marifatajɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka wuli ka jɔ sabati Centrafrique jamana kɔnɔna na ni a tɔgɔ ko coalition CPC u y'a jira k'a fɔ k'u y'u ka maa dɔw kɛ ka bɔ jɛkulu kɔnɔna na
ka da kan k'u ni jamana ɲɛmaw b'a la ka bɛnbɛnbɛn siri u ka jɛkulu in ma walasa fanga bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na. O tɛ dɔwɛrɛ ye u ka minisiri min ɲɛsin bɛ baganmara ma fo ka taa se u ka jamana ɲɛmaa bilasirabaga dɔ ma ni o ye conseiller ye. Olu minnu taara ka bila gouvernement kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bɛnkan min kɛra Khartoum Sudankaw fɛ yen. U y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi k'u t'a la ka baara kɛ olu ka tɔn ye, u b'a la ka baara kɛ u yɛrɛ de ye. An lajɛbaaw ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la. A y'aw suwalen to Nefti la ni Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔrɔ. Ala ka su hɛrɛ caya.